Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka I yɛrɛ dɛmɛ I ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na no olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to I ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ no olu bolodalen no u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka so fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolen b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye Segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna Segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. An b'a yira aw la sa k'a fɔ bi ye ntɛnɛn ye min ye avril kalo ale tile 28 ye bi ye san 2025 an bɛ o kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maa maa bɛ bi ni olu sɔgɔlen don an na, minnu bɛ bi ni olu bɛ ka an sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na min ye concertation ye national o bɛ daminɛ CICB la ka kɛ ni parti politiques ka sarti o yɛlɛmaliko ye min ye kɛnɛ in ye. Yani ale cɛ sa parti politique kɔni ye wulikajɔ kɛ sibiri tɛmɛnen Bamakɔ yan, parti politique dɔw an k'a fɔ ten Keba parce que bɛɛ tɛ denmisɛnnin jɛkulu dɔw fana bɔra k'a yira sa k'a fɔ k'olu fana bɛ fanga ale sɔgɔma don nin baara in na, nka Keba fanga yɛrɛ m'a fɔ maa si ye k'a bɛ parti ci. I b'a dɔn nin bɛɛ ye maa min ka baara ya minnu sirannen. N'an bɔr'o la seko ni dɔnko bi an bɛ taa Asimi Goyita ale mɔkɛ u ye monument dilan ale ye n'o ye Ɲime Goyita ye. An bɛ to k'o tariku lamɛn. Keba Asimi fa tɔgɔ yɛrɛ ani Asimi yɛrɛ kɔrɔ ye min ye miyankakan na i n'a bɛɛ mɛn bi. Mpɛsobakaw olu bɛ sanga kɛnɛ kan min ye Mpɛsoba dugutigi ye quartier Kulibali ala ale ka kalifa minɛ a la. Ministre Papa ka ale ye ministre jumɛn ye? Kilti affaire diinɛ ni laada ministre cɛ ja a b'a yɛrɛ kan koyi Keba. N ko a ye den sɔrɔ. Premier ministre tun bɛ dégoli kɛnɛ kan an na tila ka dɔ fɔ maaw ɲɛna o la. Nin y'an ka kuma la kumaba ye an tɛna ɲinɛ fana k'a fɔ ko Stade Malien taamana kunun joli b'a kan 3-1 nin kun famana ka kɛ dɛ. A Keba nin kun famana ka kɛ. Yuba Sise ninnu ani Vieux Diallo an b'a fɔ sa n ko a tɔgɔ ye di Jaabi Badalabugu ale ni Maraka n'o ye Maraka ale ye Sar supporter olu ye se sɔrɔ Yuba ninnu ka kunu. N'Ala sɔnna a ma farikolo ɲɛnajɛ an n'an da don o fana kibaruyaw la ani seko ni dɔnko ka sɔrɔ k'an ka baabu ale kuncɛ. Keba ko dugubila ka fisa ni laada wuli ye nka yani an ka don an ka kado kɔnɔna na Keba an ye fɛn dɔ la kɔlɔsi nin waati laban in na an b'a ɲini maaw ka faamuyali sɔrɔ a ko la kosɛbɛ Keba. O de ye maa caman ɲɛna ko maa kalannen ko ye minnu ye tubabu kalan kɛ ye. Mali ye o waleya in kɛ nka Mali ye filiba de kɛ sabula seko dɔnko maa mun bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ kalama n'u b'an ka jamana kalama n'u b'an ka tabiyaw dɔn olu sen ma don jamana in marali la Keba. Kɔsa in na an ɲɛ bɛ mun na maa minnu bɛ ka kuma u bɛ ka mun fɔ ko minnu bɛ ka u da don ko in na Keba k'u ma kalan diplôme t'u bolo k'u tɛ foyi dɔn. Ne ye n si bɛ kɛ n fa ye menuisier ye n ye menuisier kalan k'a kɔrɔ n bɛ menuisier ɲɛdɔn n bɛ pointe dɔn n bɛ si dɔn n bɛ tenaille dɔn Keba n bɛ arachikulu dɔn n bɛ ponceli dɔn n bɛ vernissage dɔn n ma kalan dɔ kɛ wa? E taara nansara la e fa tun ye jɔyɔrɔbatigi ye se tun bɛ a ye bila ka taa tubabu ka kalan kɛ e nana n'o dɔnniya ye ala y'a kɛ jamana taabolo fɛ aw sera ka fɛn kɛ o tuma na ne ye dɔnni min kɛ o ani e ye dɔnni min kɛ o an fila la o an mun b'an bali ka anw sen ka don jamana jɔliko la parce que bi an ɲɛ bɛ min na an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka bɔ parti politique ko la a bɛ ka bɔ ko la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ e k'a jateminɛ garankɛ den o ka golodogi kɛ k'o faamu jeli den ka jeliya taabolo dɔn k'o baara kɛ funɛ den ka funɛya baara kɛ k'o taabolo dɔn Keba bɛɛ lajɛlen ka kɛ i mɔna baara mun na k'o dɔn
k'an ka adamadenya dɔn k'an ka maninfinya dɔn k'an ka ko taacogo dɔn ani e min taara diɲɛ fɛ ka taa walikan kalan ka wali taabolo kalan ka wali tabiya kalan ka tila ka na anw mara anw minnu t'o si dɔn an bɛ se ka bɛn cogo di an bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di kabi Mali bisimilayi a ma fɔ mɔgɔ ma fɔlɔ ko hɔn nin jɔyɔrɔ in minɛ an dalen don i la i ka faamuya cogo i ka ladamu cogo i ka maaya cogo i ka adamadenya cogo i ka kuntigiya cogo aw ka kabila kɛcogo bonya min b'aw fɛ taabolo min b'aw fɛ aw bɛ se mara kɛcogo min na o ma kɛ fɔlɔ jamana in kɔnɔ yan a bɛɛ na ni CV ye de wa hali n'u y'i ta ka jɔyɔrɔ d'i ma n'i tɛ se fɛn na u b'a fɔ ko n'an ma nin bɔ a la a bɛ na an ka baara gɛlɛya an bolo bi an ɲɛ b'o fana de natɔ la a bɛ ka fɔ denmisɛnnin dɔw ma ko olu ma kalan kalan cogo ka ca dɛ aw taara kalan mun kɛ tubabula aw b'o dɔn olu fana ye mun kalan yan an ka taabolo n'an ka tabiya n'an ka adamadenya kɛcogo la olu fana b'o dɔn n'an b'olu yɔrɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ jamana min ka basigi jamana min ka dilan a bɛ gɛlɛya dɛ kiba kuma filanan ye min ye yan'an ka don kado kɔnɔ an ka finitigi minnu bɛ jɔyɔrɔw la i kɛra i bɛ aéroport la o i bɛ poste la o i bɛ péage la o i ye douanier ye o i ye policier o a y'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la mɔgɔw diminen don aw kɔrɔ bi dɛ wari minɛ min bɛ ka kɛ bi a kɛra dugu kɔnɔnaw ye o a kɛra bɔdaw ye o a kɛra aéroport ye o a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye o mɔgɔw diminen don dɛ kunungo muso dɔ y'an wele a y'a sɔrɔ an bɛ ka bɔ Sibi an yɛrɛ nana bɛn ni dɔ ye Sibi o yɛrɛ an yɛrɛ ɲinɛna muso ta kɔ walayi petini fitini a bɛ moto sanfɛ a nana se poste la marifatigi de y'a lajɔ a y'i bolo don a kun ka min d'a ma anw kɔni b'a dɔn kɔni biye yɛrɛ tɛ warimisɛn wari de kɔni don wari tangana mugangana a kɔni olu de gana kɔni don biye kɔni tɛ nin ye nin minɛ anw ɲɛna kunu anw yɛrɛ an ɲinɛna muso in ta kɔ o a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ sara aw bɛ faso ka baara la danaya dalen don aw kan keba kunna sini ko muso ko an ma a terikɛ de nana ka bɔ fɛn na o tun bɛ mɔbili kɔnɔ u ye cɛcili kɛ ka na k'a daminɛ Sikaso hɛrɛma kɔnɔna foyi yan u bɛ ka wari bɔ depuis u donna Mali territoire kɔnɔ fo ka na u bɔra Burukina de ka na fo ka na se Bamakɔ u bɛ ka wari bɔ an k'a lajɛ sariya min bɛ nin ko in na an k'a lajɛ keba ne bɛ tilen ka nin kuma in fɔ yan n ko u ka yɔrɔ dɔ yira ni fantan tɔɲɔna i bɛ taa yɔrɔ min parce que n'anw taara kiiritigɛyɔrɔ la an tɛ lamɛn an lamɛn man di u ka yɔrɔ dɔ yira fantanw na n'u tɔɲɔna u bɛ se ka taa yɔrɔ min ka t'u kungo fɔ ye kungo fɔ yɔrɔ tɛ mɔgɔ caman na dɛ nin kɔni ye an ka ɲɛbila kuma ye nin ko fila in minnu bolo ko olu ye tubabu kalan kɛ ko leta ye Mali olu de kan ka Mali mara fili don ɲɛmaw a y'a tilen finitigi jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo n'u b'an ka jamana kɛ lakɔlɔsili yɔrɔw la a y'a jateminɛ sisan a k'a dɔn k'a fɔ ko wari deli wari minɛ a bɛ ka waleya min kɛ a bɛ ka maliyɛnw tugu a bɛ k'u tɔɔrɔ wa a bɛ ka se fɛn dɔ la yɔrɔ mun na mɔgɔw yɛrɛ nikun tɔɔrɔlen don a ko la bi dɛ i tɛ se ka tɛmɛ aéroport fɛ i tɛ se ka tɛmɛ poste fɛ i tɛ se ka tɛmɛ poste de contrôle fɛ i tɛ se ka tɛmɛ checkpoint fɛ i tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ si fɛ ni m'i bolo dukun ka dɔ di a ka lajɛ dɛ sariya yɛrɛ ka k'a la sa o ka fisa ni a tantɔnama in ye fantan ɲɛjima ni Ala yɛrɛ kɛba min b'a fɔ n ye n ta to Ala ma a ma ɲi dɛ donc sɔgɔmada la an ka mɛ nin fila fɔ an ka sɔgɔmada na kuma bɛ min nɔfɛ kɛba Bamakɔ kɛlen don ko ɲaman sunugu n'i b'a fɛ ka Bamakɔ dɔn kɛba jigi Bamakɔ kinw kɔnɔ keba bɛɛ lajɛlen de kɛlen don k'i ka wuluwulu bila bɛɛ da kan minangoji koliji sɔrɔji nin bɛɛ lajɛlen de bilalen don ka taa mɔgɔw ka sira kan kin ka dɔgɔ bi Bamakɔ k'i bɛ se k'a kin tɛ ci ka tɛmɛ k'a sɔrɔ i ma don wuluwuluji dɔ kɔnɔna na keba a wuluwulu bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn an yɛrɛ ka sow kɔnɔ n'i ye kin o kin ta i bɛ taa sɔrɔ ɲama ni wuluwuluji ni nɔgɔ o de kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko bana jugu min bɛ nalen
keba kunna siningo do andaro kunungo do ministre mi me sigida lakana ko kuna sigida saniya ko kuna ani yiriwali kuntala jam musoro do muso tade walman vlila ebe ka yela de vlila de mo vlila ko muso tade kebanya abe bolongono no la yala la ako kubna nyangini ke ale re to no wululu diga la mo ga nyege dinga bolono u ka sokono kana bla fose la kenema dinga batere dinga me kare chechi abodi kono abade akoko ni ko tsega tota keba an woni sigire no ka fle na ko bututa na tota keba an fitini amame balabu ka utlobena babo ka utlobena ji minango ji ay tasaw ko be ka fenga on na ji bon kenema mo do tumi yala nu ya bone u be papier la ka dugono mo ma bata sara akara musa tlela nga bi sendarote mo ko bulu bamako ko yorote mo ko bulu bamako dugube ka fa dongodo jinogo be ka ta fambela jilinve misiri tagasira barake sira yoro bela jele wa fonso fale no tew mana koloni nega koloni minangolo ni nyamangolo na samia dun flene nyina keba afara ko nyina samia inte sonde yoro folo angu mafo ko meto yere bora ko la samwi anga ma koromunu ma anchema ya ulu ye ji kun folo munu ye keba uye min fanye kanga sigini je nyina ne anu nga fose dinga gerenenu wululu ju kala no ansigi nyogoyi ame botulu ju chala su anitle yorote saniya yorote labe sigila demsonu te bla barala te wuli su farat leka fo teke wure tlanga tu sigo wululu dinga de la tuni ka te wuli ma shite fenfu yana ma tu bla barala ni je yemi na nobni taga warmina ka dunye anatu abuka fo ba fo teke yoro fo teke ya dongodo amna ni sigi senga dongodo amna nanke wa dongodo dugube ka noko ka tafe dongodo dugube ka halagi ka tafe fere fo te sigi ali ka fo ni commune konana ni king konana ni quartier konana ni duin konana anga banima anga ka ke misali mo ka la dige otei mamunu ba barake ni taro lu fei wa fo kulu tise ke ba fola kunte se ka ta mairie la wallahi service mo godo tumi yala kare kolona la aw ka tega ji bone mami ye ji bo do dugo na ini tutigi be nyana re parce que abesora ya finyana nyege keba nyege dinga pmesi mina ngo dinga pmesi wa soro mobile manchata ka fogo kata mobile ko ni fe o kunte ko sebeti mo ko tlo ba nawo do mo ko kunte tewu me bi mobile ko yoro mobile ko ji mo ko ji nyege na ta ji mina ngo ji apela jele be wara kata kare kele mi ngono de amampa o kele ne kuna tuguni kata do anga sokono mamunu yere be nulu kanga ni baranu la kolos ma ba mo gitronte ya parce que jiwo jino wonu ne be boga na gitronga no na samya mana faruka itseka teme yoro do la ere comme gouvernement ko awulle no ki jo akofe ministre nya etele la odo mbafu aka jija de comme akoko sanction minata akana da tara kimi ngono de akayala akaga mogo bloka baraka kiba akana songa sigi biro kono tugune me mi en tora ka kula mino fie kiba ku kalono ka konkuru de sigi ko kimi mena jani kimbe mogo be yoro fura kamera nyana ni kamera ko go wotoro ni dengu kalu titana yoro la wa asemene to ko gola be kalu kelenga awotoro ni ngelen fale no nyamana na fura la bla le no kamera bi kodu be bi kodu ya ba ko nga cheka citoyenneté kalani mogo kuna mabe la modu abe fo demsene yana depa fitini ni mebe ni te beni nga baluku ba ke ta na ko citoyen ebe ka citoyen chogodi ikon meti sigi ka formation ni séminaire war mina ka du mi yere ka jugu anga sugu kono naw anga seli yoro anga bato ke yoro furo ba nyegaw école so la ge bi keba na foro ina ko nyegen jelen kilome école so kono na keba ba ra klebe mamula école directeur ni maître demsene meta kerefe la kerefe du kono na ka so de la nyegen ni la école société Bamako kono bi école publique la ka nyegen kay ko mo ko se ga do kono ka jelenu ni
bɛɛ para de min bɛ se ka para di mɔgɔw ma maa bɛ se ka nin bila nin na an bɛ ban fɛn minnu na yan an dun bɛ t'u kɛ jamana wɛrɛw la o mun b'an bali k'a labɛn yala an ka denmisɛnninw to yala la jele b'u bolo u bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka lɔgɔ ci ta ɲini u bɛ ka wari deli mɔgɔw fɛ yala an ka mɔgɔw jɔlen to don o don cour suprême ni cour d'appel dalala la k'u bɛ ka baara ɲini munna an tɛ ninnu fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan ka jɛya waleyaw kɛ ka jɛya taabolo kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka denmisɛnninw keba n'i bɛ fɛ ka yɔrɔ jɛya kana taa mɔgɔ ɲini kana k'a kana furan dɛ u yɛrɛ ka kin kɔnɔ mɔgɔw bila a la n'i ye mɔgɔ ta n'o tigi mana ɲama in tɛ cɛ a tɛ taa wa fana an ye fɛn dɔ ye bamakɔ fana kɔnɔna na ɲamancɛla ninnu minnu bɛ mɔgɔ ka ɲamancɛ 400 an taara joli olu fana olu yetɔ i ɲɛ na a b'a fɔ ko ayi k'e tɛ k'i ka wari sara fo ɲama ka ton ka dali daminɛ i sigiɲɔgɔn da la tuma min i bɛ taa bɔrɔ de ɲini ka na dɔ k'o kɔnɔ k'o sɛbɛn o la k'o far'o kan tuguni olu fana tɛna ɲamancɛ ala hɛrɛ la fɛn min kan ka kɛ don o don sɔgɔma a bɛna cɛ olu bɛ kalo de kɛ u bɛna n'a nɔfɛ n'u bɛna ka wari minɛ don u bɛna na k'u bɛna na ɲamancɛ o b'a sɔrɔ i ka dalala falen don ɲama na nin bɛɛ de kan ka jate minɛ o la n ye minisiri muso ye nisɔndiyara mais a ka concours quartier propre in m'o de faamu quartier ti propre te o quartier ye quartier la denw de ka baara ye kin kɔnɔ mɔgɔw de ka baara don du kɔnɔ mɔgɔw de ka baara don maa ti taa ta yɔrɔ wɛrɛ ka na a kana ko o bɛna an ka yɔrɔ saniya ala ye kɛ kɛba hali bɔlɔn furani lajɛ kɛ minnu bɛ bɔlɔn furan yɔrɔ furanna ninnu u lajɛ kɛ munna yɔrɔw tɛ furan tuma bɛɛ parce que mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de la ka na wali yɔrɔ furan mais n'i y'a kɛ sigida la denmisɛnnin minnu bɛ yen k'olu yɛrɛ don a baara la o de ye a baara kɛcogo ɲuman ye u yɛrɛ ka sigida don u bɛɛ yan donc sɔgɔmada in na samiya setɔ don ala farala n yɛrɛ kan bi n kun bɛna bi wuluwulu dɔ kɔnɔ o fajirida ne kun ɲɛna n ko dingɛni min bɛ yen n k'o dawolo ni ja ne kun keba i kun tɛ n ye bi koyi ala de farala n kan an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na a bɛ se ka falen cogo min an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka kibaruya tɔw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se politiki bankun kan sibiri do parti politiki dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko u y'a mɛn u m'a fɔ k'a kɛra dɛ k'u y'a mɛn ko parti bɛ fɛ ka ci u bɛ fɛ sisan parti politikiw kana ci an ka sariya sunba ko k'o bato maa minnu bɛ yen n'olu minɛna ka bila kaso la politiki ko hukumu kɔnɔ ko ka olu bila wa fana k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka sigi ka fɔ kɛ ni u ye u ka se ka ɲɔgɔn faamuya yaasa parti tɔgɔla sariti ale bɛ se ka bato cogo min maître Muntaka Tall kun y'a kumatigi ye bamanankan na a ye laseli caman kɛ keba min ye jɛrɛ in ye a y'a to hakilina min bɛ tɔn in na miirina minnu b'u la u k'a bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya ani don nataw la u bɛna wulikajɔ minnu ni fɛn minnu sigi sen kan ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ olu tilalen denmisɛnnin jɛkulu dɔw fana nana wula fɛ olu fɔni ko ka parti politikiw ci ka parti politikiw bɔ yen yaasa min ye baara bɛ se ka lafiya cogo min na furancɛla fanga mɔgɔw bolo u fana y'u hakilina fɔ maa caman ye kuma ta kɛnɛ k'a ye u ye kuma falen k'a yira k'a fɔ u ka dalilu ye mun ye n'u yɛrɛ miirina ye min ye partiw falenibaliya la sɔgɔmada in na keba concertation min kɛra kalo tile 16 na tile 17 n'o kɛra an ka marabolo ni an ka jamana lasigiden bolo minnu bɛ jamana kɔnɔna na 49 o tun cɛlen kɔfɛ a nationali o bɛ daminɛ bi Mali gouverneur bɛɛ b'a keba maa bɛ yen ko o ye Mama Falen ye o bɛɛ lajɛlen wele no kɛnɛ kan bi mana taa kɛ min kan ye o bɛ ta ka di jamanakuntigi Asimi Goyita ma baara kan ka kɛ cogo min na parti politique ka charte kɔnɔ o bɛ kɛ o ye keba ne kɔni maa mɛn maa da ko ka parti politique ci ne maa mɛn maa da dɛ
nga parti wɛrɛ de y'a bisigi k'a fɔ ko peut-être an ka fɔ a fɔcogo la dɛ wa n'i y'a fɛn fɛn ɲininka k'i y'a mɛn jɔn na ko n yɛrɛ y'a mɛn fa tɛ ɲ'a mɛn la ba tɛ ɲ'a mɛn la n kɔni y'a mɛn kuma jatigintan tɛ sisan komi a kɛra nin bankun kan sisan ko wɛrɛw bɛ ka wolo a la i b'a dɔn k'a fɔ parti dɔw bɛ yen olu y'u ka mɔgɔ dɔw wele k'a fɔ k'u k'u sen bɔ ko in na IRD ale ko k'ale sen t'a la ale ye communiqué kɛ ADP Maliba k'u ka vice président min taara kɛnɛ kan k'u m'a ci u m'a bila ka taa k'u ka ciden tɛ parti wɛrɛw bɛ yen fana kiba minnu ma kuma nin si la minnu fana yɛrɛ fɛla yɛrɛ tɛ nin ye nka olu ko ko assise ye min fɔ ko ka taa n'a ye o sira fɛ o maa dɔ ye Boubacar Bokoum ye an ka jɛ ka ale lamɛn. Wagati mun na parti politique suspendra ne yɛrɛ mun bɛ ka kuma fɛ ne yɛrɛ tɛ ɲɛma. Je vois. Moi je dis aux camarades politiques c'est bien. Et c'est bien mon président. Ah ouais, c'est bien. Ah tu dis. Mais non. Ko politique ɲɛma ko b'a fɔ ko suspension ɲɛna. Ne ma wo mun y'o fɔ. Mais adamaden n'i y'a mɛn k'i bɛ kɛ parti politique ye. O y'a sɔrɔ jamana de bɛ yen. O ye tiɲɛ. Parti politique fanga b'a la waati jumɛn na exercice démocratique parce que anw bɛ fanga ɲini ni élection de ye donc an tɛ taa minnu bɛ yen nɔ ka t'u agresser o an tɛna fɔ k'an bɛ taa coup d'état kɛ olu la k'olu bɔ yen an tɛna fɔ k'an bɛna jamana yuguyugu k'olu bɔ yen non gɛlɛya dɔ de y'a to olu nana ye a ma fɔ ko anw y'u bila yen an m'o bila yen a ma fɔ ko anw y'a laɲini u ka sigi yen an m'a laɲini u ka sigi yen nka o bɛ yen maintenant n'u bɛ yen e kan ka mun de kɛ e jamana den e bɛ jamana yuguyugu wa e bɛ jamana lacɛn wa ou bien i bɛ nane dɛmɛ de ye dɛmɛ mun b'a to a bɛ kun cɛ joona kuma b'o de nɔfɛ parce que anw bɛ fanga sɔrɔ anw tɛ se ka fanga sɔrɔ cogo si la ni élection minɛn tɛ o tɛ o ye tiɲɛ donc anw kan ka fɛɛrɛ de kɛ pour que an ka na élection minɛn kɔnɔ anw ka fanga ɲini b'o de kɔnɔ maintenant fɛn mun b'a to o tɛ ka kɛ o ma k'anw si ɲɛnama parce que o parti politique kelenw de ye coup d'état in kɛ o parce que M5 n'i taara M5 lajɛ jɔn ni jɔn b'a kɔnɔ a bɛɛ parti politique de parti politique ni mouvement associatif ni mouvement politique de b'a kɔnɔ donc fanga in jɔn de y'a dafiri parti politique exactement donc c'est un combat politique o de ye fanga dafiri donc fanga dafirila mun kama laɲini dɔ de bɛ yen ko jamana kan ka basigi jamana kan ka wuli k'a jɔ a sen kan o wagati kelen kɔnɔna na e bɛ se ka wuli tuguni k'a fɔ n y'a dafiri nka a bɛ ban minnu bolo olu ko man di ne ye ou bien olu ka mun kɛ o tɛ ka bɛn ne ma donc ne tɛ sɔn non là i bɛ don janfa kɔnɔ parce que a wagati la i bɛ ka kunbɛn n'o waati min na a ka gɛlɛn i k'i bolo ɲɛsin maliyɛn ma mun tun t'a fɔ ko an mago bɛ a ka yɛlɛma ni o yɛlɛma ma se ka kɛ nɔgɔya la f'a taara laban coup d'état ma n'o coup d'état kɛra sisan e kan ka lahalaya jumɛn de ta k'i ka jamana dɛmɛ wa ou bien k'i ka jamana labi k'a ladɛmɛ alors que an bɛɛ b'a dɔn en tant que politique jamana lagosira cogo min na politicien caman da bɛ jamana binni na jamana bɛ dɛsɛ ka taa ɲɛ cogo jumɛn na nazaraw bɛ ka an mara minɛn min kɔnɔ tant que an b'o minɛn kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli an tɛ k'an yɛrɛ ye maintenant est-ce que an b'an teliya de ka don élection kɔnɔ pour que k'a fɔ parce que ne bɛ fanga ɲini mais ne bɛ fɛ de u k'a dilan ni nana a ka ɲɛ n bolo mais n tɛ fɛ u ka taa k'a bilisa ɲagamilen to n bolo pour que ni nana a ka kɛ gɛlɛya ye olu bɛ ka baara kɛ ne de ye o n t'a dɔn ne bɛ ka n faamu u bɛ ka sira de tigɛ ka mais bien sûr moi en tant que politicien olu ka nettoyage kɛ k'a sɛnsɛn ka ɲɛ n ka se ka n ka baara kɛ ka ɲɛ o de ye ne ka laɲini ye o mais ne ka girin dɔrɔn n bɛ fanga nɔfɛ ka girin a ye ta ka bɔ yen ko k'i girin ka bɔ yen n kana n sigi fanga kunna o fanga bɛ taa min a tɛ taa yɔrɔ la bari a ma labɛn donc laɲini mun bɛ yen nɔ an bɛɛ de ka laɲini don jamana ka basigi bi an bɛɛ de ka kɛlɛ kan ka k'o ye donc pour moi en tant que homme politique o ye ne ka baara ye bon maintenant n ko suspension in n ko c'est normal dans quel sens parce que bɔli minnu kɛra subversion de o tɛ parti politique ka baara ye parti politique ka baara o tɛ parti politique ka baara non parti politique i t'i ka jamana lagosi i t'i ka jamana labila maa ye mais n'i kan bɔ maa wɛrɛ ma o ye janfa ye o ye ko wɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ
maintenant ni jamana y'a jateminɛ k'a fɔ aw ka nin baara in parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ yɔrɔ min kɔ parti politique jɔn de bɛ autorisation d'i ma jamana alors e tɛ k'i yɛrɛ kɛ parti politique ye o maintenant n'i kɛra parti politique ye est ce que o kɔrɔ k'e bɛ ka kuma jamanadenw de tɔgɔ la jɔn voter'i ye jɔn ko k'i ka kuma o tɔgɔ la non e de ka projet b'i bolo donc i ka projet a ma voté fɔlɔ a ma ta ba la maa fɛ fɔlɔ jamanadenw ma sɔn i ye fɔlɔ donc e tɛ se k'a fɔ ko ni e ma kuma k'o kɔrɔ ko jamanadenw ma kuma o tɛ tiɲɛ sariya taabolo la kuma kan ka d'i ma i ka kuma comme kuma kan ka di jamanaden bɛɛ ma maintenant e bɛ parti créer parce que e mago bɛ ka fanga de ɲini o tɛnkunnen don jumɛn na charte des partis politiques mais o fana ye sariya de ye o maintenant n'i bɔra o sariya minɛn kɔnɔna na n'i bɛ ɲangi kɛ donc o ye état de ka fanga ye donc fanga fɛn fɛn n'a bɛ jamana kɔnɔ. Ayiwa nin tun ye Bokum kumakan ye n'Ala sɔnna ma concertation ale bɛ daminɛ bi min mana b'o la an na tila ka o fana da aw tulo kan yaasa ka se ka fura kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ sa maa minnu bɛ yen n'olu senw n'u bolo bɛ tigɛ ka se ka olu ka yɔrɔ labɛn kosɛbɛ Mali ale ni CICR n'o ye Croix Rouge olu bolo di ɲɔgɔn ma centre min bɛ sa n'o ye canon ye ka se ka ale dɛmɛ ni minɛnw ye quartier malikaw olu fɛ yen kɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni maa min bolo tigɛra walima n'i sen tigɛra i bɛ taa yen de bi k'u ye minɛn minnu sɔrɔ a minɛn dara wuli ka bon kosɛbɛ a bɛ se k'a to don nataw la maa bɛ n'i ye degun sɔrɔ i tɛ bɔ jamana in kɔ kan tuguni Burema Kansayi ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min ye musaka min dira sa a bɛ taa se sefa wari 1,160,000 ɲɔgɔnna ma ka se k'o kɛ sa ka yɔrɔ in k'ale dɛmɛ yɔrɔ kura kɔni u y'o dilan sangaso belebeleba k'o dilan sa k'o di u ma u ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na min ye minɛn bɛ yen sa maa min bɛ yen ni e kɔni sen tigɛra walima i bolo tigɛra walima i kan ka i fari fano kan ka bɔ i la kɛba kuma tɛ sen ni bolo ninnu ma i bɛ se ka se ninnu ka yɔrɔ la Balabugukaw fɛ yen min ye sentigɛw ye bolotigɛw ye sa ni a minɛnw kan ka dilan cogo min na mananama fara yirilama kan u b'o bɛɛ lajɛlen baara kɛ dɛmɛ in dir'u ma sa yaasa u ka se ka yɔrɔ kura in fana matarafa ka baara kɛ a kɔnɔna na don nataw la ko minɛn kura wɛrɛw bɛ yen olu bɛna fara a kan baara bɛ se ka ɲɛ cogo min Colonel Assa Bajalo ale ye boloci o baara kɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na fa baara in sigira yen Kayi Kulukoro Segu Sikaso Mopti olu bɛɛ lajɛlen yera nin baara in na a yera sa k'a fɔ ko min ye furakɛli yɔrɔ 33 jamana kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin boloci in kɛ Mali yɛrɛ bilama a jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ palifana ale kɛlɛli la an ka jamanaw kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Sibikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la CIC ale tako 7 npogotigi minnu donna nin y'a kalo 1 ye baara kɔni u y'a daminɛ kunungo min ye Keba Jalo ale ni Falaye Keta olu taara ka t'u ɲininka min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'o filɛ. Ne tɔgɔ ko Sadio Tarawele. Bon an nana formation la n'a fɔ fɛn bamayɛlɛmani a ka ca pommes carottes ni aubergine ninnu ani tomate ninnu ani legumufɛn fan an b'a bɛɛ bamayɛlɛma ani cɛkɛ ninnu bon an fana an bɛ sɛnɛ kɛ i b'a dɔn bamayɛlɛmani tɛ se ka taa sɛnɛ kɔ n'i bɛ dege sɛnɛ na dɛ a mana fɔ k'e ka tamati san sisan ka bamayɛlɛma n'i tɛ se a sɛnɛ cogo la an ni degera formation na ka taa ten n'i ma se ka sɛnɛ fana ɲɛna yɔrɔ dɔɔni b'a jɛ bon donc o bɛ ɲɔgɔn dafari bon depuis an nana tiɲɛ yɛrɛ la kɔni bonya dan bɛɛ bɛ walayi o bɛ se yɛrɛ de u b'u ka baara ɲɛdɔn fana bon to an bɛɛ bɛnnen don walayi mɛtiri o kalanden o wala an bɛɛ bɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'u fɔ ka se u dan na parce que u bɛɛ bɛ tolo ni yɛlɛ dɔɔni kɛ an kɛ i n'a fɔ an bɛɛ bɔra fa la an bɛɛ bɔra ba la i b'a dɔn mɔgɔ kɔni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara sira kan a bɛ ɲɔgɔn de minɛ ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛnnen ba de don ne yɛrɛ ka foli belebeleba b'u ye an ka foli fana b'a bɛɛ lajɛlen an minnu y'an sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka n'aw lajɛ an ka foli belebeleba b'a bɛɛ lajɛlen fɛn min b'a natɔla sɔrɔ ka n'a tagatɔla sɔrɔ ala k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ taga ka formation in faamuya ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ne tɔgɔ Sirantu Jariso ne namɛ agroalimentaire kalan kɛ an bɛ fɛn bayɛlɛmali kɛ an bɛ baganw furakɛliw kɛ an bɛ taa sɛnɛ fɛnɛ kɛ tuguni cɛkɛ b'o la lɔgɔti b'o la bon an kɔni m'a bɛɛ kɛ fɔlɔ parce que anw nalen ma 1 mois sɔrɔ yan nɔ fɔlɔ an kɔni ye mun kɛ fɔlɔ o ye cɛkɛ de ani an bɛ fɛnw tigɛ tuguni k'u ja ka sɔrɔ k'u don sachet la a kɔsɔn na fɛnɛ an ye sɛw an bɛ taa sɛwkɛyɔrɔ la ka to ka entretien kɛ ani ka furaw d'u ma wula fɛ an bɛ taa foro la ka taa foro baara la tiɲɛna ne kɔni ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la parce que mɔgɔ ni kɛra cogo o cogo i b'i yɛrɛ de ne kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ a la tiɲɛna
min bɛɛ ka kan ne kalan ma ne yɛrɛ de fɛ kɛ n ka entreprise kere n yɛrɛ o de ye ne yɛrɛ ka ide bayɛlɛmani dɔ wɛrɛ o de kɔni bɛ n kunna k'o kɛ. Ne tɔgɔ Fatumata Sango ka bɔ Sikaso mara la. Bon ne nana ni n kɔrɔmuso dɔ ka assistance de ye. Ale de ye projet nin kofɔ an ye n nan'o de ka bolo kan. Agroalimentaire et transformation. O ye mun ni mun ye? Sɛnɛ ani bayɛlɛmali A bɛ ka mun fɛn ani bagan mara. A bɛ ka mun bayɛlɛma? Légumes. An yɛrɛ bɛ fɛn minnu sɛnɛ an b'olu de bayɛlɛma. I n'a fɔ nakɔ kɔnɔfɛnw an b'olu de bayɛlɛma. E ye mun faamuya kalan in na? Tiɲɛna a taabolo ka ɲi. Parce que n'an bɔra yan nɔ an bɛ se ka taa a ko nin k'an yɛrɛ ye hali n'an yɛrɛ bɛ se k'an ka entreprise dayɛlɛ an bɛ se ka baara nin k'an yɛrɛ ye tiɲɛna an bɛ ka faamuyali sɔrɔ a la. Tiɲɛna an kɔni bɛ yan nɔ an si kɔni tun tɛ ɲɔgɔn dɔn nka depuis n'an nana yan kɛlɛ ma kɛ fɔlɔ mankan tɛ yen datigɛdala tɛ yen fosi tɛ yen an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn minɛ c'est comme si i n'a fɔ an bɛɛ bɔra famille kelen de la an bɛ opposition de la. N'a banna a ka di n ye n yɛrɛ ka entreprise dɔ sɔrɔ i ko nin ɲɔgɔn na. A baara tiɲɛna a baara kanu donna an dusu la yɛrɛ de n y'a baara kanu a baara taabolo ka ɲi. I Sango. Seko ani dongo keba an bɛ labɛn na ka taa an buralakaw fɛ yen dɛ tumutu kɔni El Bilal El Sudan festival bɛ yen La Salle Terre kalo in tile 2 ka taa bila a tile 3 la a tile 5 la min ye tumutu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen welelen don ni maa ma sen sera k'i se min ye festival La Salle Terre ye ka taa tumutu laada kɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen yira maaw la seko ni dɔnko bɛ tumutu la a finikala cogo a dumunikɛ cogo a baara kɛ cogo tumutukaw yɛrɛ ka kwa bɛ bɔ cogo min tumutu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an ka seko ni dɔnko la biennale labɛn o ɲɛbila baara dɔ don keba ka se k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko tumutu kɔni yaasa ka se ka nin kɛnɛ in sigi sen kan maa caman kɛlen don ka ko in kɔkɔrɔma don min y'a la belebelew ye sa o ye Sala Mayiga i b'ale dɔn kɔni min bɛ CNT la an yɛrɛ ka directeur fana b'a la Ablaye Jite Andan ale yɛrɛ b'a la ka taa se Isaka Nazum ma ni ale yɛrɛ bi conseil régional président ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko ti kɛ an ka cɛ kɔ Baku monsieur le gouverneur ale yɛrɛ fana b'a la donc n'Ala sɔnna ma tumutu ta an bɛ k'a labɛn yaasa ka se ka taa o kɛnɛ fana kan Kuluba faama sigiyɔrɔ la seko ni dɔnko maaw u tun ye sɛbɛn mun labɛn ka kɛ n'u ka lajɛba ye n'a bɛ fɔ ma ko états généraux o dira jamanakuntigi ma dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Mamu Dafe a ko yɛlɛmaba caman de kɔni bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na sɛbɛn in bɛna n'a to sa seko ni dɔnko maaw a ka kɛ yiriwali sira ye min ye ɲinan san yɛrɛ min taara ka kɛ seko ni dɔnko san ye a kana kɛ san lankolon ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ san 10 nataw la san 20 nataw la olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan jamana ka sɔrɔ la sa 100 saradara 1 k'o di seko ni dɔnko mɔgɔw ma u ka baara kɛ n'o ye ko bɛ sɔn ka fisaya u ma kosɛbɛ yiriwali ni baara minnu kan ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛ ko baara minnu kan ka kɛ an ka tabiya kɔrɔw k'olu sigi sen kan Mamu Dafe ko sa ko a bɛ maaw fo maa minnu ye maa mafalenw ye olu de baara kɛ nin ko in na ka se ka nin jɛrɛ in baara kɛ Saliya Male ale fana yera a kɛnɛ kan sabula ale de kɔni tun y'a coordinateur ye jamanakuntigi ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a ma k'a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi seko ni dɔnko tigilamaaw ye babu a kun cɛliyɔrɔ la sa u ni Asimi Jara ka photo ta photo min ni u ye o photo de souvenir ye keba u y'o ta ko in ale kɛnɛ kan seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan hali bi keba nin kalo in o denba de bɛ nin kalo la o tɛ kalo kura sa kɛ denba de b'o kalo la n'o ye Aminata Dramane yɔrɔ ale to kofɔ maa ye tuguni ni Aminata Dramane kofɔ dɔrɔn i b'a fɔ ko un autre monde est possible diɲɛ wɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan Aminata Dramane ale ye taamasiyɛn caman ni fɛn caman yira keba maaya yɛrɛ ka maaya yɛrɛ ta k'a kɛ ka baara kɛ Aminata ni Ismaël Jabate
ka taa se an ka karamɔgɔ ba ma n'o ye Mamudu Banba ye olu de y'o baara in kɛ kosɛbɛ ka kunnafoni dila denmisɛnnin kura-kurani minnu kun nana san 1970 o y'a sɔrɔ Keba bɛ Kɛɲɛba k'olu don maaya dulon kɔnɔ ka kalan k'u kunna ka tabiyaw yir'u la Aminata Dramane a y'o kɛ Keba ka pavé da Bamako k'a jira k'a fɔ ko Bamako bɛ se ka saniya a y'o baara kɛ wa min ye santoro ye tobilikɛyɔrɔ min na an ka laadala tobilikɛyɔrɔ ye Seko ni Dɔnko minisiri a y'a k'an ka jamana kɔnɔ maa min don ale tɛ fɔ maa ye nin waati in na ɲɛmaaw ye danaya ta ka d'a kan Keba sigida filanan n'o ye commune de délégation spéciale o présidentiya fana bɛ Aminata a ka taabolo n'a ka miirinaw n'a ka maaya faamuya cogo hukumu kɔnɔna na an gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ an ye baara caman kɛ Keba an bɛ taa Asimu ka dugu la ko min ye Ɲime Goyita ye Ɲime Goyita ale yɛrɛ bɔra dugu min na sa n'o ye Asimi mɔkɛ ye u ye monument de dilan o ye an ka taa ye Ɲime ye jɔnni ye Asimu ka dugu a ko bɛ cogo di Kurumo karili kɔni o kɛra ka ban an b'a kɛ fɔ an bɛ président Asimi Goyita ale fa dugu a bɔ dugu ni ye a fa yɛrɛ ka dugu ne Bari Goyita ale ka dugu dugutigi minnu bɛ o dugu in kɔnɔna la o dugutigiw de filɛ nin ye u ye bonyamasegin kɛ ka tasibila kɛ ka miirijigin kɛ ka ɲɛsin min ye Ɲinɛ Goyita ye ni ale ye chef de canton ye ka nin monument statue ba in jɔ a tɔgɔ la min b'a to maa minnu m'a ye ni olu hakili bɛ jigin a la ka kɛ ni an ka parrain ye n'o ye Mama Danbele ka taa se honorable madame Marema ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɔnɔna la walasa dugutigi an bɛna kuma Barani Tongo ale la a ka ɲɛfɔli k'an ye Ɲinɛ Goyita yɛrɛ tun ye jɔn ye Ɲinɛ Goyita i bɛ tɔgɔ jamu f'a ye ne tɔgɔ Dawuda ne jamu Goyita ye Ɲinɛ Goyita kun ye jamanatigi de ye mais ayiwa bɛnkan de y'a sigi ka sababu kɛ min ye ale fakɛ an fakɛ kɔrɔba tubabuw nalen olu ye ale ta o y'a sɔrɔ ale bɛ ka dugu mara kɔrɔ i y'a mɛn bon olu nana se k'ale sɔrɔ ale b'o la o tuma na o y'ale kɛ ale kɛra jamanatigi ye o kɔnɔna na ayiwa ale nana ban min kɛ donc Ɲinɛ Goyita ale nana a nɔnɔ la ale nana nɔnɔ la ale bɛ fanga taama kɛ wajibi don n'i bɛ dugu kungo la u bɛ na i wele i bɛ taa i y'a mɛn n'i taara donc n'u taara dɔ fɔ i bɛ na ka na dugumɔgɔw ye a dɔw la n'u taara fɔ n'a ma diya ye a b'a fɔ o tɛ kɛ ale ka dugu kɔnɔ cɛkɔrɔba in filɛ nin ye min bɛ an kunna bi na Asimi Goyita i y'a mɛn n bɛna a dantigɛli fɔ i ɲɛna i y'a mɛn cɛkɔrɔba in Asimi Goyita fa min sara Bakari Goyita min sara u fa o dɔgɔnin de ye Ɲinɛ ye o de ye Ɲinɛ ye Bakari Goyita min sara o fa dɔgɔnin o fa Bakari Goyita min sara i y'a mɛn Bakari Goyita yɛrɛ wolofa o dɔgɔnin de ye Ɲinɛ o de dɔgɔnin ye Ɲinɛ o de ye Ɲinɛ yɛrɛ o de Ɲinɛ yɛrɛ Bakari Goyita fa o dɔgɔnin de ye Ɲinɛ donc b'a yɛrɛ k'a fɔ Asimi ka cɛfarinya maaw bɛ a ka sira o sira fɛ a tulo bɛ yen sabula n'a fɔra k'a fɔ ko nin bɛ k'a tulomasama de ye nɔ tulomasama tɛ wa n'a fɔra ko nin y'a tulomasama ye k'o ka cɛfarinya bɛ ka fɔ bi kunun ko o ma sɔn tubabuw ta ma bi ni o yɛrɛ mɔden ou bien a tulomasama nana ba tubabuw ta ma donc o kɔrɔ k'a y'a min sin fɛ k'a salo bɔnbɔn fɛ a wolofa Asimi wolofa a tɔgɔ yɛrɛ de ye Masa ye Asimi wolofa Masa Goyita Masa Goyita anw b'a fɔ Bakari Goyita a ye ka tɔgɔ da Ɲinɛ de la parce que Ɲinɛ tɔgɔ de tun ye Bakari komi a mɔkɛ tɔgɔ bɛ yan a ye tɔgɔ don o la i y'a ye Masa Goyita parce que n b'a fɔ ɲɛna tɔgɔ fila de donna Ɲinɛ Asimi fa la tɔgɔ fila Bakari bɛ yen ayi jɔ maintenant min donna la premier o ye Manzan ye
voilà o donna la comme bamanan tɔgɔ ye a nana sɛbɛnni kɛ a fakɛ dɔgɔnin o tɔgɔ ye Bakari a ɲɔni fɔ ko ni tɛ ko dɔn i bɛ kuma di i ka ko y'a sun kɔrɔ k'a ɲɛdɔn o de ye kita ye. Nin ye Moribalakaw olu fɛ ye ka kɛ ni Ɲimɛ Goyita ale ka monument sigili ye Moribalakaw olu fɛ baara in bɛɛ lajɛlen kɛra seko ni dɔnko o bolofara mɛ an ka fɛnkɔrɔw kunna sa n'o ye monument ni yɔrɔ sawulenw ye o ɲɛmaaba fana tun bɛ n'o ye Mulayi ye Keba ko Batuli Ɲangi ka anniversaire tun bɛ kunu o hukumu kɔnɔna sa kɛnɛ dɔw sigira Famara Berete ale tun taara o kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lajɛ. Yatimɛdenya tɛ maa si kelen ka laɲini ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yatimɛ ye o de la bɛɛ kan k'i hakili to yatimɛdenw na o misaliya ɲuman de bɛ yira mouvement politique citoyen an b'i kɔ ɲɛmaamuso Fatumata Ɲani Batuli fɛ san o san ka taa ka anniversaire fêter yatimɛdenw kɛrɛfɛ ni ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakili to yatimɛdenw na Fatumata Batuli Ɲani ka babu sentigi Dawuda Kamara ka fɔ la o de kadira kɔnɔ a ka ɲina anniversaire u taara jɛn k'a fêter Mayanbugu Dalibugu orphelinat la ni yatimɛdenw ye. An bɛ Mayanbugu la yan an bɛ yan kadiri jumɛn kɔnɔ an bɛ yan an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye madame la présidente madame Fatumata Ɲani Batuli ale ka anniversaire donc an b'o kɛnɛ de kan bi an ye dugawu kɛ salon o kɛra Muntugu la an ko ko Ala ka ɲinanta jira an na Ala ye ɲinanta jira an na an filɛ ɲinanta kɛnɛ kan an y'o kɛ Mayanbugu la yan orphelinat Dalibugu la yala bi san wɛrɛ fana an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ ta jira an na sinjan ani kɛnɛya nafolotigiya barika ani duwawu ani jamana ka basigi an bɛ duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ bi n'i y'a ye madame la présidente madame Fatumata Ɲani Batuli a kan ka fêter yan n'a ka d'a ye i b'a fɔ Bako y'a fɔ cogo min an bɛ se ka to Sotiba an b'a kɛ VIP fête ye an bɛ se ka responsable caman invité o y'an yɛrɛ damaw ka fête ye an bɛ se k'o kɛ n'a y'an diya mais ale de y'a ŋaniya siri depuis bi ma se ale ka anniversaire a bɛ ɲɛnamaya orphelinat de kɔnɔna la donc o ma daminɛ bi la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala kana dan bi ma. Anniversaire kɛnɛ bonyana kosɛbɛ baw a hakilina n'a laɲini tarila kosɛbɛ orphelinat ɲɛmaaw Batuli Ɲani kanubagaw seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman bɔra ka taa nin kɛnɛ in y'an ka bonya. An b'an ka san kɔrɔ de sɔrɔ ni muso in bolo a bɛ seko naani de kɛ an ma san kɔnɔ fɔlɔ o ye sunkalo ye sunkalo mun bɛ bɛn ka diba a fɔra ko kalo yɛlɛ fɔlɔ la ko kalo sara an bɛ kalo sɔrɔ subiri ani sunɛgɛ ne o bɔra la nakɔfɛn min bɛ da o kan o ye bilen na ɲɔgɔn o y'a tɔgɔla dɔ ye bi a nana kɔnɔ ɲɛnɛmaya an fɛ mun bɛ da o kan o ye seliba ye denmisɛnninw bɛ lafiya fa ka kun cɛ ni walanda ye an ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ nbalan sɔrɔ ka kalankɛminɛn sɔrɔ o kama bi dɔ in na denmisɛnninw nisɔndiyalen ma ko tanto ko la dɛ. Ni y'anw yɛrɛ ka ko ye Ala ka san caman ba yira an bɛɛ kɛnɛ na ka laɲiniw sabati k'an wasa. Ne tɔgɔ ye Adama Bagayogo n'aw ma Batuli fo an bɛ kɛ fitiriwale ye an ni Batuli bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ san caman bɔ dɛ san o san i bɛ donba o donba dɔn i seli fara i fɛti dɔnya kan Batuli ka dɛmɛ bɛ s'anw ma Ala ni nisɔndiya in fangaba yɛrɛ ye orphelinat denmisɛnninw ye vraiment ni Batuli hakili tora olu la fo ka tila ka a décider ka na ka anniversaire kɛ ani olu ɲɔgɔn fɛ vraiment o ye koba ye. Mali kɔnɔ mɔgɔ min ni den sɔrɔ o mɔgɔ ka dɔgɔ toujours an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka san caman ba fara marani ka ko kan Ala ka barika don ko la Ala ka fanga don ko la. Ka wolona k'a fɔ Batuli Ɲani ka anniversaire in kɛra kɛnɛ belebeleba wɛrɛ ye yatimɛden musolakaw bolo
baw kalanbulon kɛra u kun maquillage ani musɔrɔ siri cogo la mun b'a to musomanin minnu bɛ orphelinat kɔnɔ u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye sira fɛ u ka kalanw kɔfɛ. ne bɛ ka denmisɛnnin minɛ ne tɛ ka se ka ɲɛji yɛrɛ minɛ vraiment ne kun b'a mɛn ko orphelinat bɛ yen nɔ mais depuis ne wolola ne ma deli k'u ye ɲɛ la ni bi tɛ bi de ne bɛ k'u ye ne bɛ k'u layɛ quoi k'a ye denmisɛnnin ninnu u faw tɛ u baw tɛ yen nɔ a bɛ ka min da ne kan ka tila k'a ye ko Batuli de dalen tora a ka so k'a miiri nin denmisɛnnin na k'a hakili jigin nin denmisɛnnin na o yɛrɛ kama ne bɛ Batuli fɛ fo n ka sa ne ye formation daminɛ ninnu kunna 8 heures ni sisan cɛ ninnu bɛ ka min yira ne na ne de b'a dɔn a tun bɛ fɔ ne ye ko nin denmisɛnnin ninnu filɛ ko n'i y'u dɛmɛ ko bilayi k'u réussit ka nin turu mais bi de ne dara la ninnu bɛ ka fɛnw yira ne la bi diɲɛ kɔnɔ ne mɛnna ne bɛ ka denmisɛnninw kalan bi bɛrɛ t'a jɛ san 10 na dɛ ne m'a ɲɔgɔnna ye walahi ala. ne tɔgɔ Awa Tarawele ne bɛ lycée la terminal TLN ne bɛ centre la Mayamudu Dalibugu. Bon an bɛ foli di Batuli ma a nana formation kan wa diyara n ye Batuli ye mɔgɔba ye an yɛrɛ b'a dɔn denba ɲuman don ala de b'a sara nin kɛwale ninnu na sinon n'a fɔra an ka taa maquillage kɛ a se t'an bɛɛ maquillage yɛrɛ formation wari ka ca a se t'an ye quoi donc a ɲana an ma bi ka formation kɛla ta ka n'an degi donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hali bi ala ka caman fara a si kan. Seko dɔnko tigilamɔgɔw dɔnkilidala minnu bɛ sanga la olu caman taara nin kɛnɛ in kan ka se ka taa sifinnaka ninnu la nisɔndiya. Ayiwa nisɔndiya wɛrɛ an bɛ to ne ka kiba minisiri Kone n'o ye Mamadu Kone ale kɔni y'an sɔn dencɛ la dencɛ in yɛrɛ sa aw kɔni tɔgɔ taara ka da a yɛrɛ balimakɛ la min fatura n'o ye Sidi Kalilu Kone premier ministre n'o ye fanga ɲɛmaa ye ale yɛrɛ taara denkuli in kɛnɛ kan i b'a la k'a fɔ nin ye El Hadji Makiba ye premier ministre ale kunbɛra ministre ale kɔni bɛ cité de la n'o ye cité ministérielle kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa min ɲɛsinnen don NSUP ma premier ministre taara yen sa ka taa i ɲɛ da denkuranin kan an bɛ dugawu kɛ sa Kone ala k'a kɛ a tɔgɔma ye ala ka famamɔ k'a bamamɔ ala k'a dayirimɛ nɔgɔya ala k'a kɛ silamɛ ye kiba n'an bɔra yen polisilakaw olu bɛ wuli ka jɔ la hali bi min ye Bamakɔ yan yaasa ka se ka bamanciwale ni bingalikɛlaw k'olu kɔni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ commissaire divisionnaire Amidou Jakite n'o bɛ Senukaw fɛ a n'a ka danga n'o ye Lasine Keyita ye olu sera ka u boloda maa dɔ ka sa maa min kɔni n'o minɛna Senukaw fɛ nin kalo in tile 25 pistolet min tun b'a bolo sa a yɛrɛ k'a fɔ k'o kɔni ye pistolet min dilannen no bolo la n'o ye bolola dilannen ye ka taa se maramafɛn wɛrɛw fana ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun yɛrɛ bolo nɛgɛ kanɲɛ 12 waati de sigana kɛra la sa brigade maaw kɔni olu y'a nɔbɔ sa ka taa boloda a kan a yɛrɛ k'a fɔ sa a tun b'a fɛ k'i fasa jan han kɛba o la sa wulikajɔ in senfɛ kamale u ye a bali a ka suyɛni kɛ siganama minnu fana tun bɛ sa olu kɔni dɔ ye duuru don fiɲɛ na min ye maa kofɔlen ye a kɔni taara ka marifa fililen to a kɔ ye wulikajɔw kɔnɔna sa polisilakaw kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili sigi baara u bɛna sigi sen kelen kan yaasa ka se ka maa kofɔlen k'a nɔbɔ hali bi tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogoya min na keba farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ kunun ko Mali ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ tun bɛ yen fɔ masa ko ligue orange dulantan min bɛ lajɛ ni Mali dulantan bɛɛ o de tun bɛ kunungo stade malien ale ni Joliba nka stade ale ye se sɔrɔ 3-1 min ye jɛmanakaw ye kuru 6 o kɔni minnu don ni Joliba cɛ nin waati in na sabula championnat yɛrɛ ni kun y'a ta ko 19 ye n'an bɔra yen sa an bɛ taa wɛnzɛn ale kɔnɔna na keba ni ala sɔnna a ma bi min ye wɛnzɛn ye ale bɛna na latɛmɛ fanga ɲɛmaaw fɛ nka keba jɔnni yɛrɛ ye wɛnzɛn Kulubali ye wɛnzɛn Kulubali a tɔgɔ yɛrɛ ye Daniel wɛnzɛn Kulubali a bangena mɛ kalo tile 5 san 1999 san 1958 politikimɔgɔ don ale tun bɛ waati min na a tun bɛ fɔ Burkina Faso ma ko Haute Volta o Haute Volta in sa min ye wɛnzɛn ye ale kɔni ni Modibo Keyitaw olu de jɛra sa ka se ka yɛrɛja sigi n'o ye ISRDA ye Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta keba san 1960 san min ye ndulati kɛnɛ in ye sa n'o o filɛ nin a tɔgɔ yɛrɛ kun fɔlɔ yɛrɛ kun ye min ye o ye Frédéric Assomption ye Assomption ale kɔni a bɔr'o la pewu
ka tɔgɔ da min ye Burkinakaw ka Wɛnzɛn Kulubali la. Waleya in a kɛra Modibo Keyita fɛ min ye Wɛnzɛn ye politiki jɔyɔrɔw a y'olu kɛ. I b'a dɔn k'a fɔ a waati min y'an ka wasaden tacogo ye Keba, i tun bɛ taa dugu dɔ de tɔgɔ la nka i bɛ taa wasadenya baara kɛ Faransikaw olu fɛ yen. Wɛnzɛn Kulubali ale kɔni taara Côte d'Ivoire de fɛ, ale ni Félix Houphouët-Boigny olu ka sɔrɔ ka taa sa u ka wasaden o de ye se sɔrɔ nka a kɛra sénateur ye Côte d'Ivoire dugukolo fan dɔw la. O kɔfɛ a ka sɔrɔ ka segin ka taa Faransikaw olu fɛ yen ani Félix Houphouët-Boigny. Député kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa u kɔni tun bɛ munumunu salow kɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ u ye Modibo Keyitaw ye u n'olu ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. O de la sa Mali ale kɛlen ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o y'a sɔrɔ Keba ja Wɛnzɛn ma jɔ bi han san 1933 waati min na Mali tun ye Sudan faransɛ a jɔra k'a tɔgɔ da Stade de Frédéric Assomption na wa a bɛ dulata kɛnɛbaw fɛ minnu tun bɛ Mali ka kobaw bisimila min ye an ka dulati tɔnw ye maa minnu tun ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan olu tun b'u ka ɲɔgɔndanw n'u ka balontanw k'a kɔnɔna na a dulatanw tɔw olu tɔgɔw filɛ nin ye Keba Jeanne d'Arc tun b'o la n'o ye Jeanne d'Arc football club ye Foyer Aigle Noir ASPTT AS Cheminot LAS AS Cheminot Espérance Galeni GESCO Niger Richelieu Racing USTP Easy ani ES4 Keba ninnu tun bɛ a waati u ka balontan bɛɛ lajɛlen a tun bɛ kɛ Wɛnzɛn Kulubali de la. Wɛnzɛn Kulubali na mars kalo tile 19 kalo kelen san kelen baaraw y'o de kɛ k'a lakurakuraya fo kana se nin waati na sa lakurakurayali kura o taara ka s'a ma tuguni o de bannen filɛ nin ye jamanakuntigi Asimi fɛ o baaraw de kan ka kurunbɔ kari bi ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 15 ye n'Ala sɔnna ma premier ministre ale kan ka ye o kɛnɛ kan min ye Wɛnzɛn ye k'a ta k'a di farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma Keba dun fana a ɲɛna dɛ est-ce que a ma ɲɛna anw ta ye anw bɛ nin an bɛ taa nin bila Segu ta nɔ na koyi nin ɲɛna ni Kayita ye ndolatan fana caman bɛ ka lakurakuraya bi an ka jamana kɔnɔna na baaraw bɛ sen na nin kɔni ye a maaba sigiyɔrɔ ye n'o ye loge officiel ye Keba dɔn o kɔrɔ ni championnat bɛ taa sisan a ma se ka taga fɛn fana bɛ ka kɛ o Omnisport Modibo Keyita o fana baara bɛ sen na ni nin banna est-ce que an yɛrɛ t'a lajɛ an ka coupe AES ou bien an tɛ se ka coupe d'Afrique